An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ko préfetw, sous préfetw ale ni u cakɛɲɔgɔn minnu bɛ hakɛ ɲini jɛkulu kelen na, olu kɔni ye baarabila dɔ kɔni daminɛ, min kɔni daminɛna an ka jamana kɔnɔ kunun ntɛnɛndon. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin baarabila in kɔni bɛna kɛ dɔgɔkun kelen baarabila de ye min bɛ ban, ayiwa, kari nata. Ayiwa, kibaruya minnu sera an ma nin ko in na, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye, ayiwa, min yɛrɛ ye préfet ni sous préfet ye, ni olu de bɛ, ayiwa, fanga yɛrɛ kɔni ka, ayiwa, ko bɛɛ ɲɛnabɔ an ka jamana dugu kɔnɔnaw la. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, lakanabaliya de kɔni talen bɛ ka ɲɛsin u ma. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko élection minnu setɔ filɛ, ni olu ye kalata président sigi kalataw ye, ko olu kɔni bɛna dɔ de faga fara o kɔni lakanabaliya in kan. K'o de kama kɔni, olu y'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ, u ka ko dɔw kɛ bila sen kan cogo min na olu kɔni bɛ se ka lakana. Ko nka ko hali bi kɔni, ko olu ka laɲiniw ma sabati. Ko ni o y'i cɛ ka bɔ yen, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko bɛnkan dɔw fana bɛ u ni faso yɛrɛ cɛ kabini san 2001, ko hali bi kɔni, ko olu fana ma bila sen kan. Ko olu bɛɛ de kama kɔni, ko olu kɔni b'a ɲini faso fɛ k'a ka ko bɛɛ kɛ, olu kɔni olu ka bɔ, ayiwa, gɛlɛya minnu u bɛ gɛlɛya minnu na sisan, ko olu bɛ se ka bɔ o la cogo min na, ayiwa, kalata ninnu bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogoya min na. Ayiwa, ni tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka tunkaranke minnu tun bɛ, ayiwa, Libi, olu kɔni dɔw kɔni nana an ka jamana kɔnɔ. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye Malien 126, olu de kɔni nana alamisadon tɛmɛnen kɔni an ka jamana kɔnɔ. Ni mɔgɔ ninnu kɔni na, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, min ye 123 ye, ninnu bɛɛ tun bɛ, ayiwa, Libi kaso juguw de kɔnɔna na. Ninnu nalen an ka jamana kɔnɔ kɔni, bɛɛ kɔni sera u seyɔrɔ la. An bɛ yɔrɔ min na sisan, hakilina jiginna min yɛrɛ ye gouvernement ka nin wale in ye ka an ka Malien minnu bɛ gɛlɛyaw la dugu wɛrɛw la ka na n'u ye, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, kabini nin san in kɔni daminɛna, ko min ye Malien 1222 ɲɔgɔn na, ko olu de kɔni sera ka na ka bɔ, ayiwa, dugu gɛlɛn ninnu na ka na an ka jamana kɔnɔna na yan. Ayiwa, mɔgɔ minnu nana laban in na kɔni, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko muso 11 b'o o la, min yɛrɛ ye den fɛnɛ 11 ye, ko o fɛnɛ b'a la. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni ce aw ka tulo majɔ la.